Fespaco n'ale farafina jabolo ka kɛnɛba ye ale ta ko 27 na bila senkan Wagadugu février kalo tile 25 ka taa bila mars kalo tile 24 san 2023 natara. Valérie Kabore, ministre min bi lɔnko seko ani kɔrɔlenko kunna Burkina Faso, ale ye kunnafoni jɔnjɔn di ka taa nin jabɔ fuguba nin kan. Notre pays traverse certes des moments difficiles. Ami waati min na i n'a fɔ sisan olu ka gbɛlɛ kosɛbɛ anw ka jamana fɛ ka taa lankanabaliya min warakatanin don ani dumuni dɛsɛ min bɛna sɔrɔ ka don jamana kɔnɔ. Nka ne bɛ se ka kuma min fɔ alu ye o ye k'a yira ko fɛn min bɛ anw ka jamana yɛrɛ buruju ye ani tigɛdi ɲɔgɔnma min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna ko bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to nin Fespaco san 2023 ni nata ka kɛ koba le ye jamanadenw bɛɛ fɛ ani maa minnu bɛɛ bɛna bɔ jamana kɔfɛ ka na anw ka jamana sɛgɛrɛ. Jɛnkulu min bilara ka se ka nin Fespaco nin dakɛlɛnyala ale y'a yira ko olu ye ja 1,132 de kunbɛn minnu kɔnɔ Burkina Faso denw ta ye 102 ye. Abi Watara bɛ baara kɛ nin jɛnkulu nin kɔnɔ. San wɛrɛ ta baaraw bɛna kɛ kuntagaw bɛna kɛ ka bɛn kumakanba min ma nin tubabukan na o ko cinéma d'Afrique et culture de la paix o kɔrɔ le ko farafina jalabɛnbagaw ka baara o ka cinéma ani bɛn bi sabati fɛn min na n'a b'a fɛ an k'a fɔ cogo dɔ lɔnko ni kɔrɔlenko bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn sabati cogo min an ni ɲɔgɔn cɛ cinéma bɔbagaw bɛna baara kɛ o le kan san wɛrɛ ka Fespaco ra fɔlɔ la ni mɔgɔw tun nana ko bɛna u ka film bila o bɛ nana ye o bolokɔrɔ dɔw bɛna o tɔgɔ sɛbɛn Fespaco fabara san wɛrɛ taga n'a diyara Ala ye mɔgɔ si tɛ wuli k'a sen fa ka na Fespaco fabara tugu ka na cinéma bila bɛɛ bɛna tɔgɔ sɛbɛn internet kan. Fespaco 27 min tɛmɛna san 2021 ale ŋanaya tun taara di Somali ka jabɔla le ma min tɔgɔ ko Kadar Ahmed. Ale ka ja min ye ŋanaya sɔrɔ o ye kɔlɔnsɔgɔla ka muso ye walima la femme du fossoyeur. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.